Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kono Mali kwa kan journaliste Seydou anzigira kenaka la dala jemo envers sebamura minnu be la dala bolike journaliste Seydou ka do jamana kunafoni abode ma kunafoni ma ke sanawo ama ke dugulawo min ye politique kuma soro kuma hadamadiya kuma journaliste Seydou ka do sebedikala o kam magwa ani tesiri boloka o bo de ke sebamura la tobu ka chenyina afora ko nga bama yelema bama ngana akunte dore jamana de famba bele jile ka se ka jamana tabulu don Mali kono ani Mali kokan sabula jamuka mi ke bamanangana joni sudi ka don ma kema wo kema Mali kono e ba soro bi kono don ni kono do bele jile bi bamanangame ka damine kidal ka ta goshi fo ngi nyini nga kidira joni sedu anzigira kenaka nega o karafe e ka don ma fla bulo be chala mamutu suruni mamutu kamara ay ngoro ke ku kanu foble e ko ke joni Mamadou Seba Kamara médecin à Diboli akui kana fo Mamutu mable ko Mamutu Kuruni mais Mamadou c'est comme Massalé ne do Mamadou Seba Kamara Diboli il est malade ou quoi? C'est malade mental. Attention ngo Assimi Korokedo il est malade Moko Kamara et moi faut ka jami de Kamara c'est un malade mental. Mais ngo Assimi Goïta Korokedo je persiste et je le signe. Tu signes? Je signe. Bon, procureur Touré. C'est d'abord qui a commencé des propos subversifs. Oui. Hein? Mais des propos subversifs. Monsieur démoralisants. Monsieur le procureur Touré. Il est mandé Mazadi. Comme Allah est mandé Mazadi où il est jaloux sur toi. Tu vas pas t'apprendre à un pauvre griot. Ça, je le sais. O mami se gangwa mam tu suruni kunungo anaka kalane minye nyinyi nga ni muso saramanye Sylvie Vartan ikado adulele men nego la mam tu krefe mam tu ni yamura di kuna foni ambanjo ala gabaw jeka pip kaka fere fon la kodo daba tungara Namu ni nyoro invora abi akili jigi numu tigi ni jeli tigi la ani soke tigi ni doni tigi la El Hadji Mohamed Bajara Douabougou numu sigilen babolo jalu sigilen babolo kalando sigilen babolo afo Bajara ko jalu babolo numu babolo nga jelike kile ode aje na mafendo jelike ma o jelike tna o yene di nyiranga di ko jugude Digo kalande di odisa kramo ere modio afai ko aka turadi aka mishimuso di aka sokedi folo anu siribolo anu ana dajuru o wardi tash asebai na modi jelikema asebai ateni jelike nzoro asebai afai ayame kono kote ayame folo alimu ni waliju ukanya makala ubu fade tak na yemva benzoro wa inata Douabougou ni zefede c'est à 5 km de Kati tout près ne mi va bodi de na bodi endara shwe c'est là wa ni matanga kubo mbita ibolodo Joati Seydou subhanahu wa ta'ala ale de dalike aye sayada Joani Sodi kado balo beddo mi sayate ni sayana na balo bana Joani Sodi kado jamana masake koro Ibrahim Boubacar Keita atari dallahara subhanallah wallahi ibika fatura boyabla ibika fatura Allah Joati Seydou ma minu na jera nu ya janva ma minu na jera Joati Seydou kado na nyumange minu nye nu ma doaye Joati Seydou bu boloki bi ka frifri lahara ubita bonyo anyena o sika kwa ngani mine Allah jabbar Joati Seydou neti se ka fo ngoma sake nyumando ngam se ka fo hadama de nyumando apumi jamana enve hal ni fanga manya abolo Joati Seydou kado Ibrahim Boubacar Keita tara lahara sebene kala ko minye ay walle surso e olu ye sebene kaka nota anyuru be min do ala Joati Seydou kado kacha ngam minye Musafa Jawara ka sebene Allah dauma Musafa ko jamana kundi koro Ibrahim Boubacar Keita dimashi temene Joati Seydou kado dangoroba tari inongoma ako ikado ninjei Joati Seydou kado min gadi ye ibise ko fama nga min woni jele do no ye kien ni nere bo sebedia apumi jamana fe hanna sorola ikado jenyanjugu ya blasera jugu ka Joati Seydou kado madenge fe ngo jenyanjugu ne madenge fe
Jɔnni Sedu denkɛ in nɔ b'a ka ko la jɛɲanjugu olu kɔni ma sɔn abada ni k'a laadi k'a bilasira ɲuman kan Jɔnni Sedu i k'a dɔn jamana in kɔni kanu tun b'a nikun na o tɛ nkalon ye cɛkɔrɔba min don san 77 a ka ɲɛji bɔ Jɔnni Sedu i k'a dɔn yɔrɔnin kelen sɛbɛnnikɛla ko Alhaji Ibrahim Boubacar Keita Jɔnni Sedu i k'a dɔn a fanga ɲɔngiri la min ye dankɔrɔba ye a yɛrɛ nɔngɔn mana Jɔnni Sedu i k'a dɔn i mana kɛ cɛkunba ye cogo o cogo fɛn min bɛ s'i la don dɔ la o ye saya de ye Jɔnni Sedu i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita i k'a dɔn dankɔrɔba dara min kɔni ye wuli ka jɔ ye jamana in kɔnɔ kabini cakɛda minnu n'a ye baara k'o la fo ka se masaya ma i n'a fɔ ONG Terre des Hommes Jɔnni Sedu i k'a dɔn ka na kɛ lasigiden ye ni ka laban ka kɛ député ye Jɔnni Sedu i k'a dɔn ka kɛ Assemblée nationale président ye o y'a sɔrɔ a ye premier ministre ya kɛ fo ka na jamana ɲɛmaya d'a ma dakanw don Jɔnni Sedu i k'a dɔn a ka président sigi a kun fɔlɔ nkalon don la jamana den bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye nka tako filanan in de gɛlɛyara bolo sabula o y'a sɔrɔ min ye baara kɛcogo ye o nana dɔn Jɔnni Sedu i k'a dɔn manamana k'a dɔn nana sanga sɔrɔ buwa b'a bila buwa t'a bila dɔw yɛrɛ y'a tɔgɔ yɛlɛma k'a kɛ buwa ye Jɔnni Sedu buwa y'a bila pewu ala ka bilali i t'a ta o kɔfɛ Jɔnni Sedu sɛbɛnnikɛla ko Ibrahim Boubacar Keita min ye masaya ye a y'a mɔnɔ bɔ masaya a y'a jabɔ Jɔnni Sedu i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri kɔnɔ jamana jɔli la Jɔnni Sedu i k'a dɔn min kɔni ye dasago fɔ ye n'o ye kunnafoni dilaw ye olu bɛ lafiyaba sɔrɔ a y'i cɛsiri o la kosɛbɛ Jɔnni Sedu i k'a dɔn wuli ka jɔ ni jateminɛw na min ye votew ye min kɛra gɛlɛya yɛrɛ ye jɛrɛjɛkulu min y'a dɛmɛ u k'a ma ko EPM olu kɔni y'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ Jɔnni Sedu i k'a dɔn a kana fanga sɔrɔ ɔ sɛbɛnnikɛla ko o fanga in de kɔni kelen kura a bolo kosɛbɛ sabula i k'a dɔn taa ka segin bana ti maa to Jɔnni Sedu i k'a dɔn taa ka segin ani nani fo farigan nana minɛ min ye fariganjan ye dɔw yɛrɛ kɛra min a bi siɲɛ 2 siɲɛ 3 bɔ i k'a dɔn kunnafoni bi durundu k'a fɔ i bɛ k'a sara Jɔnni Sedu sɛbɛnnikɛla ko maa ti sa ni don ma se Jɔnni Sedu i k'a dɔn se in kɔni saya i k'a dɔn o ti nkalon ye a ko min ye taa ka segin ye a b'u dabi a ye furakɛli caman kɛ Jɔnni Sedu o n'a ta bana bɛ wolo la a ko i k'a dɔn dankɔrɔba in fanga bɔsilen a la min kɛ a laban ye ala minɛ ka kun n'a yɛrɛ ye sabula a tun bɛ sɛbɛnni kɔrɔ a ka taa yɔrɔ man jan bilen Jɔnni Sedu i k'a dɔn a ka boli kun man jan a ka kuma man jan bilen Jɔnni Sedu i k'a dɔn bana don wa yalima fanga de minɛna o dimi yɛrɛ don wa Jɔnni Sedu i k'a dɔn min kɔni jɛlen don a ka sɛbɛnnikɔrɔ bɔli kun man jan bilen sɛbɛnnikɛla ko a tor'o sigili de la i k'a dɔn sɛbɛnnikɔrɔ dimanche don ala ka wele sera a ma kunnafoni nana jɛnsɛn réseaux sociaux kan kabini maa 1 maa 2 fo gouvernement yɛrɛ laban nana communiqué kɛ ni k'a sɛbɛntiya k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita a fatura Jɔnni Sedu i bɛ ka fatura maa minnu bɛ yen n'u y'a dɛmɛ nkalon kan minnu y'a nɛgɛ nkalon kan Jɔnni Sedu minnu y'a janfa a ko i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen nimisa bɛ ɲɔgɔn na maa minnu ko Jɔnni Sedu i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita ne de y'i kɛ président ye ne de ye nin kɛ sa wa ne de b'i bɔ a la Jɔnni Sedu i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛ nimisa bi dankɔrɔba in da ma se fɛn dɔw kɔfɛ o ala de bɛ finali wa a bɛ bɛɛ ka finali tan kelen kelen voilà Jɔnni Sedu maa ma ye nkalon tigɛ k'a da la walima ka ko k'a la Jɔnni Sedu i k'a dɔn bi o tigi bɛ nimisa anw daba jɛlen don kunun ne miiri janyana dɛ munna ne mana i bɛ k'a kan ni avion belebeleba in jɔlen ye senu maa ti maga a la ka mobili baw y'a ɲɛ kunun ko k'a taatɔ ye morgue la a bɛ a corbillard fimanin kɔrɔ hali climatiseur t'a la awɔ ne b'o f'e ye yan ne ko ne bɛ kuma dɔ f'e ye yan e bɛ ɲinɛ de koyi bɛɛ la cɛjugu u y'a don o de kɔnɔ Jɔnni Sedu ni mɔɔw y'i don a la u b'i bɔ a la nka ni ala y'i don i tɛ bɔ ne bɛ nin kuma in f'e ye kuma bɛɛ i t'a kɔrɔ dɔn wa ala de y'a bɔ a la walahi ala de y'a bɔ a la u ye cɛ janfa sa u y'a sɛgɛ foyi maa ɲumanba u y'a sɛgɛ k'a ɲɛnamini fo ka jamana tunu a la Allahu akbar buwa y'a bila buwa k'a bila dama u y'a bɔsira bɔla de anw tɛna latin grec mɛn bilen ayi o kɔni fo n'i taara a nɔfɛ subhanallah ana kasɛti kɔrɔw lamɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ surso kɔnɔ a ka bi bɔli la daba tɔgɔra ne min tigɛ don o bi kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le Mali émergent Masiriba n'o ye Dawuda Bakari Kɔnɛ ye Dawuda an denkɛ nin y'a ka sɛbɛn ye Dawuda ko a ko n fɛn min ye wuli ka jɔ ye o kɛra jamanadenw fɛ jɛɲɔgɔnjugu ani fɛn min ye terijugu ye u ye janfa min dɛgɛ k'u bi Mali jigin a dingɛ kɔnɔ u yɛrɛ n'a bɛ y'a dingɛba kɔnɔ gadaw sabula k'a daminɛ Kidali ka na gosi fɔ Kayi ka tɛmɛ Bamako fɛ maliden bɛɛ lajɛlen sɔngɔnna jumadon janvier kalo tile 10
ani naani maliden i b'a fɔ k'u bi bɔ dugu de jukɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye boulevard de l'indépendance a fanda ni naani k'a daminɛ boulevard de l'indépendance la fɔ jikɔrɔni fan dɔ in fɛ k'a daminɛ boulevard de l'indépendance la fɔ kati k'a daminɛ boulevard de l'indépendance la fɔ badingɛ kɔnɔ UNSB da nin bɛɛ lajɛlen de finna jamana tuganya kelen Asimi Goita ko malidenw a ye bɔ an k'a jira CEDEAO la ko an ye kelen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye CEDEAO ye u dabali banna sabula n'i ye buna hadamaden finen ye i b'a ko tiɲɛ tɛ sɛbɛnnikɛla ko maaninfin tonnen ɲɔgɔn kan i b'a fɔ diɲugu o de kɛra a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye nin wele ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a yira diɲɛmaa na k'a fɔ fɛn min ye jamana in ye kelen ye jamanaden bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn minɛ wa jamana basigi a n'a ɲɛta an bɛ o de ɲini sɛbɛnnikɛla ko kuma min kun b'u da o ti dɔwɛrɛ ye CEDEAO ye sanction jugu minnu da ni ka danga Mali kan dɔwɛrɛ tɛ koyi maliden nina bani ka maliden silatunu o de bi CEDEAO kɔnɔ n'o tɛ a bɛ se ka faamu cogo jumɛn na sanda anw bi fa anw bi silatunu mugu bi pɛrɛ an ka forow bi jeni duguw bi ci muso kɔnɔmaw ani denɲɛninw bi fa a ko fɛn min ye coronavirus o banga samiya ma ja gɛlɛya bɛ jamana kan aw bi tila ka laban tuguni o jamana kelen k'a bi sanction wɛrɛ ta ka d'aw kan ko malidenw b'ale ko t'aw kɔnɔ wa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye malidenw ye u bɔra kuma o kuma bɛ yen n'o b'u kunkolo n'u k'a cɛ u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ a ko cɛ dɔ bɛ yen min kumana o tɔgɔ de ye Mohamed Ousmane Ag Mohamedoun ale ye CNT maa ye fɛn min ye burudamɛ o don ale kɔni y'a jira k'a fɔ janfa o janfa bɛ Mali la Faransi don ale de y'an kɔ don ɲɔgɔn ma ale de y'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na a ko a bɛ dɔw ka indépendance d'u ma a ye dɔw nɛgɛ ni ka marifa d'u ma k'u kɛ terroriste ye a bɛɛ lajɛlen kun ye Mali bɛ se ka janfa olu bɛ se k'u ka tɔnɔ sɔrɔ cogo min a ko a faamuna Faransi ka janfa jugu a ka daana juguya a faamuyana a nɔfɛ sina danba bɛɛ ɲɔgɔn kan ka Asimi Goita ani Choguel Kokala dɛmɛ CEDEAO an dɛbi an sɛbɛkɔrɔ tɛ sini u ye moi n'a y'aw ja a y'a ka wari bɛɛ fara k'a fili an dɛ Mali ka d'an ye cogo min a bɛ kɛ ten wa Asimi Goita b'a la fɔ san 5 wa a ye jɔnni bɔ san 5 la foyi ti bɔ a la n b'a deli sa an bɛna dɔ yɛrɛ fara a kan o an bɛ dɔ fara a kan sɛbɛnnikɛla ko a ko tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min ye cɛdenw ye Nuhu Sar ka fara fɛn min ye wulikajɔ minnu kɛra a ko fɛn min ye Jamil Bitar nin bɛɛ lajɛlen kumana cɛnganaw bɛn le cerveau nin bɛɛ lajɛlen kuma ta min b'u kun ni k'a cɛ k'a fɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali ye a ti kɛ CEDEAO sago ye a ti kɛ Faransi sago ye hakaja fɛn min ye ciden gɛrɛngɛrɛnnenw fana ye olu nana ɲɔgɔnɔ serifukɛ n'o ye Cheikh Sherif Mohamed Mbuya Aidara ale kumana a ko fɛn min ye Asimi Goita ye ko a ka tɛmɛ n'a ye fɔ huwa o tɛ kuda ye wa Allah président à vie jɔnni ko ten Buye a ti bila sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Buye ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye janfa jugu min ni Faransi b'a la ni CEDEAO b'a la Mali ti bi a dingɛ kɔnɔ wa ale Buye a bi Ala deli fɛn min ye Mali marabaa jugu ye Mali a tɔɔrɔbaa jugu a bɛɛ lajɛlen de bi jigin ni dingɛ in kɔnɔ Asimi Goita ani colonel cɛ 5 ka fara Choguel kan u ka tɛmɛ ni baara ye ale Buye ko de cɛ o cɛ n'i ko k'o ti kɛ k'i bi Mali janfa kɔnɔna na cɛ min bɛ se ka tasuma da i la ale Buye don tasuma b'a bolo ni maa min ko a ti Mali a b'a da i la awɔ hɛrɛ b'a bolo ni maa min ko a bɛ Mali fɛ a bɛ Ala deli hɛrɛ i b'a sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye sigi in ye a kɛra kumabaden ye minisiri dɔ bɛ yen min kumana Ibrahima Ikasa Mayiga ale kumana jamana bɛna taabolo minnu kan ani baara kura min bɛ kɛ a y'o ɲɛfɔ a kɛrɛfɛ ministre porte-parole du gouvernement Ablaye Mayiga colonel a kumana a y'a jira k'a fɔ Mali a ye kalo 6 fɔ ka se san 5 min fɔ CEDEAO fɛ bonya de kun don u tun bɛ min kɔ CEDEAO k'a ta nin jamajɛ la nka CEDEAO m'o kɛ dɛ kab'u kɔni ye san 5 ko kuma mɛn u ni tiɲɛna u m'a ɲini k'a tɔ yɛrɛ faamu sɛbɛn in kɔni u y'a kuru k'a fili de fɛn min ye bolokuru ye k'o jigin Mali kan sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye maa caman ye u kumana Choguel Kokala Mayiga ko bi ta in kɔfɛ k'a da CEDEAO maaw kulo kan Faransi kulo kan k'a fɔ Mali tɛ siran maa si ɲɛ an bɛ siran Ala dɔrɔn de ɲɛ ani malidenw Asimi Goita Choguel Kokala Mayiga colonel u k'u tɛ siran maa si ɲɛ u bɛ siran Ala dɔrɔn de ɲɛ ani malidenw awɔ Buye an garila ɲɔgɔn na sa o sisan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le Mali émergent kɔnɔ
akabi bolla Josi Sedu ne be mbolo bugo ka do ni boni sebanye sebe mi nu ka ma la siren Josi Sedu ka do safiendo balo be ala bolo wati kele o dongele Josi Sedu ka do dangoroba yere ani jekulu do pumbe puma no ye Asimu Goita ye Josi Sedu ko de ma ko conseil de défense ukumbe kuluba mami ay wahala ma de tineme nywana iko dimo Josi Sedu ka do wati kele zaningilingile mi nye jamana chekumba uye minu nga wuli ka jo ani chesili kunye jamana yere bara kulu gelawnye Asimu Goita no lukumara ka nywana uko de ma conseil de défense Josi Sedu semani gela ko ikado kuluba ka ufe hakilina jumay mbala da fere jumay mbe anga dabali ni fere jumay ndige seda o kani mana koyi ani imwa kani mana koyi jamana bi bo akono tugo mina sabula janvier kalo kile konondo hakilina mi mbe jamana dona o fo ikado farafina masaka uye oroni bele jelela uye ni jakwa ko indaka jamana don zegere ute au nofe goyi ikado be mi nofe o mali dajile opma aminu nyenyema e ni jamana don be kulela awnye jamana de minu bi wulika jola awnye awnde ka nga anjija ka ke chejole nye anga fere jumay ndige Josi Sedu ikado orobe chawpmana sebene kala ko ikado ima minga auna ambo nywana de kila ni ye min vwama o nywana de befima Josi Sedu ikado mali tesra I France wo iseda wo ni bele jelebe alaka masaya kono Josi Sedu ikado okuma anwo kili dunimbe alala Josi Sedu fedo be o ye wajibi de anyera dama ni nywanje fo mali de kilingina na bele jele kaso ambaraka min vo ananye be mina akake dusukolola akake welela akake baraketawla no kera gasitila Josi Sedu no kera ame mi no fe ikado bi ke sababa yi nye jamana o jamana ni yakele jamana bayi Josi Sedu ni nywana gelew de ba soro gele ndi bi laba ka ke mone boyore sabula ibi dabale ni fere ta mo soro gele ngono ula Josi Sedu ikado mama kelembe ka kaba ko taka mali segere ana boneta ki segere akusera be mi no fe ode ka fiya tigara na mi nye wor koyi Josi Sedu ikado odun ya damata manai akko politiki boloka Josi Sedu ani wulika jo boloka janva zirlembe ni ngono opuma mali ikado mi nyenyemo ye ukanga hakili nyuma de soro ani boda nyuma même se ka to jamana don bi lafia basoro seda o kan ngoi sigi kele do ka kono Josi Sedu sabula namgula sogodu ka sabo ke mi nye ikado be munumunu salula alu be kutumo mi ngono o donedu Josi Sedu ikado mali tina fara o ka abada mali na jija yere hanna soro kungo de ba mbe fa jamana ngono Josi Sedu ikado ambi kwala mali ka here mali ka nyeta o be mali jombulu Josi Sedu ikado here ni nyeta de bi soro gelen nu mana bo ikado bi o dabali tige abi soro de kono o puma minya Asimu Goita akwa kumba akoro gouvernement kumba akoro Josi Sedu ikado jamana dunga jetemene ka tuuma kilina no ye nyemo yi no kera be tafa bi don ikado nyumanja ma bi soro ala ni munye sebanye anyemi mbo sirani kono akabi bolla Dawa tungara ne bintiga do ni boni sebanye ango mi ma Nouvelle Horizon Fasiriba no ye Demba Konde ni ya ka sebanye Demba ko shuwo shubija amido kaba fitri menye Mali ani France ni nyanje benganzebe mimbe no ye accord de défense ye Asimu Goita kwa ya faraka fili ha ko sebe go mais c'est colonel là c'est Ndado mou qualifié tu comme c'est des vrais canailles. C'est des vrais? Des vrais canailles. Mami dit ça connaît. O de canailles. Ne canailles kuma jengene itani wala. Canailles. O ye mami dit ça connaît. O jagele quoi. O de canailles. Oui. Atisra fonye. Ichonga klaka diso. Ikana na namu ka bi no fe. Nam. Manda retire ça nanga korado. Retire. Minga kena oyoyi. Bon, on retire. Voilà, ayelema. No de. Parce que ne maye folo. Chokoroba butoka nubi demson nan. Mais c'est un véritable canaille là. Canaille mami disra ko. O de doa. Jana ni yere tew. Nani tew. Ma jagele de do. Ma ajala mine do atisra fonye. Ça ko ni itisra fonye. O de canaille. Nam. Sabanigala ko ako fe minye colonel Asimu Goita Sadio Kamara Modibo Kone fe minye Maliki Jawye Kapara Ismael Wageka ninje duru kalembe ku fanga fara nywana ka chekele minda ninga ke premier ministre Chogali Kokala Maiga nuku bifili Chogali ba fo ayi akara o se da de ayadaya un stratège un politicien exemplaire historique un éminent cadre Docteur Shogel Kokala Maiga. Il sait qu'à fi ta fait. N'a qu'à faire ta do. Non. Là, tu passes à côté. Nya fay. Ne kundi fait.
i ko man di ye mais i bɛ baara min na jamana in kɔnɔ n bi sa i nɔfɛ voilà avance monsieur le premier ministre Maliko ye nin de ye naam sɛbɛnnikɛla ko nin maa 6 minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan ala ye Mali kalifa ninnu minnu na ala de y'an kunnaja sabula cɛ minnu don nin si tɛ siran nin kelen o kelen bɛɛ lajɛlen diɲɛnen d'u ni kɔ wa k'a fɔ CEDEAO b'a bombarder u bi Asimi Kɛta u na Sadio Kɛta Modibo Kane ani Donda ani Bota u bɛɛ k'u pɛrɛnnen don saya kama ka Mali kumabɔ. Maintenant on avance. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko décembre kalo tile 16 fɛn min ye colonel Assimi Goïta ye a yɛrɛ de ye lettre sɛbɛn k'a ci Emmanuel Macron ma président à président monsieur le président accord min bɛ Mali ni France cɛ a banna bi a banna sini i bɛna an bi kura signé wa ne bɛ nin de fɛ ne bɛ nin de fɛ n'i t'o kɛ o tuma quitte on est quitte. No ale ni Macron jɔni ka kɔrɔ de Assimi ni Macron sangalinadenw don Simankɔrɔ si ye o Fulamanw don. Jɔnsi Seydou n bi tamasiyɛn kelen d'i ma den musoman den cɛman a ka di bɛɛ ye maa mana den sɔrɔ a kɛra cɛ a kɛra muso ye a ka di bɛɛ ye Jɔnsi Seydou nka den fitinin ni ba y'a ta k'a b'a bamu bamunan na n'a ye sen 2 bɛɛ lajɛlen bila bamunan fankelen fɛ o den tɛ kɛ foyi ye o den tɛ kɛ foyi ye n b'o f'i ye dɛ o jate minɛ Makɔrɔ nuni ni Makɔrɔ muso Allah a tɛ ka fɔ a tɛ ka fɔ naam sɛbɛnnikɛla ko hali a ko colonel Assimi Goïta a ti sira cɛ min don ani sira ma si so kelen kɔnɔ kaba ye lettre in ji Macron ma ko taa Macron ka tension wulila a banana sɛbɛnnikɛla ko Macron banana a ko n'i y'a ta k'a lajɛ négociation de Macron kɔni a ti min kɛ hali su dugukila fɛ a bi Assimi bipe sɛbɛnnikɛla ko Assimi yɛrɛ labanna sa a ye Macron bila rejet kan liste noire tu m'emmerdes ouais je vais dormir a b'a bipe o ma a bi 10 secondes ni kɛ yan 10 secondes ni k'a la k'a bipe pour que hakili ka jigin kuma in na ala Manu sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye colonel Assimi Goïta ye cɛ min don a b'a dɔn Mali mago bɛ fɛn min na kana sira kan hali Mali a sɔrɔsiw u tun bɛ baara o baara kɛ k'u bɛ Mali lakana avion tɛ se ka pan Mali jamana kunna fiyewu ni Faransi ma yamaruya di o bɛ accord kɔnɔ o wulila sɛbɛnnikɛla ko Assimi Goïta a y'o wuli ka bɔ yen o dɔrɔn tɛ a ko Faransi ma aw ka avion fɛn o fɛn n'a y'a pan k'a sɔrɔ an ma yamaruya ɲini Mali fɛ ni min y'aw sɔrɔ a y'o ɲini dɛ ni maa ka manamana ko la dɛ an bɛ mugu ci ala de sɛbɛnnikɛla ko o kuma min fɔra o ye Faransi masaw siran kosɛbɛ a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye ministre Ablaye Diop ye ale yɛrɛ ye kuma in sankɔrɔta a ye kuma in a dankɛnɛma o wɛrɛ tɛ min na Choguel Kokala Mayiga a ye barodalasigi min kɛ kununko ani kunasini ko a ye kuma in fɔ o tuma Mali ni Faransi cɛ bɛnkan min bɛ accord de défense a binna Mali bɛ taabolo kura de kɔ Russie bina maa wɛrɛ bina Faransi ne fɛnɛ b'a fɛ ka na an ka condition ye nin ye n'o t'i bɔ taa ka bɔ an ka jamana kan merci Mali bi ja koyi a jɛlen kɔ Mali bi ja a jɛlen kɔ janfa o janfa n'an ka sɔrɔsiw tun bɛ bɛn a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka ban dɔɔni hali Bamanjiw rebelles ka taa fara terroristes kan fɛn min ye kunnafoniw ye olu y'a jira k'a fɔ Faransi de bɛ moto d'u ma a bɛ kisɛ d'u ma a bɛ mobili d'u ma a bɛ renseignement d'u ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɔlɔsi an bɛ don min na ko bi sabula minisiri min bɛ sɔrɔsiw ka koɲɛ kunna colonel Sadio Kamara ale kɛlen bɛ ka minɛn dɔw ta hali Faransi sɔrɔsiw n'u sɔgɔsɔgɔra a b'a mɛn Ni ye so fɔlen so kɔ ça c'est possible kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la Mamadou Kamara Tezara premier na ko min an ka tɛmɛ ni kunnafoni tɔ ye Jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Dabatungara nin ye so ye sodanzo nin bi fɔ Mali kɛlɛcɛw de ye fɛn min ye général Umaru Jara kɛlɛbolo tigilama olu minnu bɛ cɛnjɛ kan fɛn min ye Aluboyi Jara ye ka fara fɛn min ye Jean-Élisée Dawo nin bɛɛ lajɛlen ye kɛlɛbolow ye minnu n'u ka sɔrɔdasiw cɛrunen bɛ cɛnjɛ kan u bɛ ka juguw fa anw ka lafiya Mali Jara Jɔnsi Seydou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma la preuve sɛrɛ maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Umaru Konatɛ Baru kolondigi ko minisiri min n'a bɛ taama kunna sanfɛla ni dugumana don y'a ka bɔ yan Jɔnsi Seydou k'a dɔn minisiri muso a kumana bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la
journaliste du ka don aywa min ye Mali jamana ye kabini kuma min CEDEAO kɔni y'a ka ŋaniya jugu siri journaliste du ka don faransiskaw b'u ka janfa la janfan jugu Air France i ka don ko kun fɔlɔ la u kun ko mɔɔw de ma ko Mali faamaw de ko k'u kana na journaliste du ka don laban nana tiɲɛ fɔ sabula olu yɛrɛ de ye lɛtiri kɛ i ka don ka lɛtiri di u ka lasigiden min bi yan muso min bi yan ko k'a fɔ Mali faamaw ye olu ka avion fɔn fɔn n'o bɛna Mali la walima ka bɔ Bamakɔ o jɔra journaliste du fo waati wɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in fɔ o yɔrɔnin bɛɛ min ye minisirimuso ye a ye wulikajɔ boloda ni k'a tila kura bɔ a ye lɛtiri kɛ ka ɲɛsin pankuru bɛɛ ma pankuru o pankuru n'i bɛna Mali kɔnɔ walima ka taa i k'a sɛbɛndiya Mali faamaw ye k'a fɔ i bɛ taama kɛ walima i tɛ taama kɛ dabali kura ni fɛɛrɛ kura minnu kan ka tigɛ i k'a dɔn waasa an ka se k'o ɲɛdɔn journaliste du nin kuma in fɔ Air France i k'a dɔn sera ka kɔsɛgi bɛlɛ boloda o yɔrɔ bɛɛ k'u b'a fɛ ka taama sira kura kɛ u ye minisirimuso in ko ayi o kuma t'a la bilen journaliste du i k'a dɔn avion dama min bi bɔ nanzara jamana na ni ka na Mali kɔnɔ i k'a dɔn o dabali kura n'o fɛɛrɛ kuraw tigɛra journaliste du i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye pani ye a bi kɛ kɛcogo min na i k'a dɔn ayiwa taa ka segin la sabula CEDEAO ani faransikan ni janfa in barika ka bon kosɛbɛ a ko an bɛ don min na ko bi journaliste du i k'a dɔn o waati kelen min ye jamanadenw ka taamaba min kɛra jumadon i k'a dɔn dɔw da sera a ma u y'a kuma sɔgɔrɔbɛ fɔ ɔ jamanakuntigi Assimi Goïta i k'a dɔn a kɛlen bɛ ka yamaruya di minisiri bɛɛ ma i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ malidenw bɛ lafiya sɔrɔ hakilina minnu kɔnɔ i k'a dɔn i k'o jateminɛ joona journaliste du i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛ ye i k'a dɔn gɛlɛya tɔ bɛ wariko kuma in de la n'o ye nafoloko ye ɔ i k'a dɔn ŋunuŋunu dama min bɔra jamanadenw fana fɛ Mali yɛrɛ de ka bɔ hali CEDEAO nafoloko la k'an damata wari kɛ journaliste du i k'a dɔn nin fana damata maana ye a ko i k'a dɔn waati kelen journaliste du i k'a dɔn pankuru dɔ filɛ ka bɔ Abidjan ni k'i kun da Gawo kan a y'i dogo faransiskaw ka avion de don nka minɛnkura ni machine kura minnu bɛ Mali bolo journaliste du i k'a dɔn Mali sina ka bɔ a kalama ka sin k'u wele ka kangari da u ye sɛbɛnnikɛla ko a sina k'i den de ye den da fɛ a ma ɲininkali kɛ a ma wele da kɛ a ma yamaruya ɲini journaliste du i k'a dɔn fɔlɔfɔlɔ i k'a dɔn Faransi bɛɛ ni n'a ɲɔgɔnna ba kelen de kɛ maa si tɛ bɔ a kalama nka bi journaliste du i k'a dɔn o banna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la prévu kɔnɔ ayiwa sɛɛrɛ Dabatungara ne bin tigɛ don ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant parce que ba n'o ye YC ye ni y'a ka sɛbɛn ye YC ko an bɛ nin bɛɛ lajɛlen la n'an yɛrɛ dama ma hinɛ ɲɔgɔn na an na ɲɔgɔn fa a ko fɛn min ye CEDEAO banga fɛn min ye Faransi banga CEDEAO jamana tɔw banga maa wɛrɛ banga juguw banga coronavirus banga nka fɛn min ye feerekɛbaa jugu ye olu fana bɛ jamanadenw kan. Bon, journaliste du i k'a dɔn o ko in bɛ se ka ban yɔrɔnin kelen chambre de commerce président ye weleli kɛ o don a kumana Youssou Bati journaliste du i k'a dɔn u ka yamaruya di jagokɛlabaw ma bitigiba minnu bɛ yen malo bɛ nin yɔrɔ in na sukaro bɛ nin yɔrɔ in na tulu bɛ nin yɔrɔ in na u ka bɔ ka communiqué kɛ a bɛ nin yɔrɔ in na ni prix de la c'est tout a bɛ feere nin yɔrɔ in na prix la foyi tɛ fara a kan journaliste du c'est ça la question parce que dɔ ye ne wele o bɛ sukaro bɔrɛ ta bɔrɛ 100 a b'a ta yɔrɔ min dɔ fara l'o kan minnu bɛ yen n'olu ye juraw ye n'olu bɛ taa sukaro ta kɔ kan ka na olu ko sukaro sɔngɔ a sɔngɔ yɛlɛnna fo ka se tilancɛ ma augmentation de 50% mais olu nana n'a ye Mali la u ma dɔrɔmɛ kelen yɛrɛ a kan u b'a di dakɔrɔ min na kabi sunkalo u bi k'a di o da kelen de la n'olu ma fɛn yɛlɛ a kan e min ye julamisɛnnin ye e bi dɔ yɛlɛ a kan cogo di voilà u ye communiqué kɛ k'a prépare Seydou an b'a di dakɔrɔ min na an b'a di o da kelen de la Seydou qu'on nous dise ni boutique ni boutique sukaro bɛ nin da in na k'a tigi tɔgɔ fɔ n'o dɔnna jura tɛ se ka kɛ carré kɔnɔ k'i bɛ dɔ fara taa wafa ka boutique la sa sukaro da ka di ye a ma jigin wafa Sɛnbara Allah mɔɔ tɛ kelen ye Seydou Nantumɛ camion 500 camion 500 k'a di jamana ma a kelen wa engrais tonné bɛ a ti ban dayi a ti ban fɛn tɛ fara a kan foyi tɛ fara a kan fo n'a nɔgɔyara mɔgɔ ma foyi wallahi foyi tɛ fara a kan qui dit mieux faso kanu kelen pe don a banna n'o tɛ wari ka di bɛɛ ye o c'est tout wari ka di bɛɛ ye yana an ka waraw yana an ka mɔɔw dɔn waraw y'a dun u ye digi k'a la waraw ye digi k'a la naam
sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye julaw ye jamanadenw kɛlen bɛ ka kulekan bɔ julaw la sabula fɛn min ye sukaro malo tulu fɛn min kɔni ye siman minnu ko nasodenni jɔ ka don sɛbɛnnikɛla ko kulekan bɔlen bɛ nin bɛɛ lajɛlen de fan fɛ hali gazi tobili bi kɛ ni min ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka yɛlɛ dɔɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabi CEDEAO kɔni y'a da wa k'a fɔ k'u bi sanction kɛ sukaro bɛ min bolo malo bɛ min bolo tulu bɛ min bolo siman kɛrɛbɛ tɛ bɛɛ y'i ta kɔrɔlen t'i bolo ka dɔ fara o sɔngɔ kan ye n ko de ye gɛlɛya ye n ko c'est ça yirifitiri ma kɛ stock kɔrɔ b'e bolo e bolo e nana ka na wari fara o kan naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye gouvernement ye a ye julaw wele ka sigi ka kuma n'u ye o tuma ni nin ɲɔgɔn na kow kɛra jateminɛ de kan ka kɛ min bɛ se k'a to a bɛ nɔgɔya jamanadenw ma cogo min sabula n'i ye CEDEAO kɛlen ye ka nin kɛ dɔwɛrɛ tɛ ko u tɛ julaw yɛrɛ kɔ u b'a fɛ jamanadenw de ka tɔɔrɔ aw de bɛ jamanadenw servi butikiniw tabalitigiw alimentation o tuma a y'a jija a ka sɔngɔw to u nɔ la a kana yɛlɛ n'u ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɔrɔ caman na sukaro bɔra 100 ka na 110 fo ka n'i yɛrɛ sɔrɔ 140 na yɔrɔ dɔw la sɛbɛnnikɛla ko a ko gouvernement kamana ganna gouvernement ye jura minnu bɛ yen n'u bɛ sukaro ta kɔkan ka na a y'u wele k'u sigi u sigira u kumana fɛn min ye julaw ye julaw ko gouvernement ma tiɲɛ don fɛn min kɔni ye sukaro sɔngɔ ye a yɛlɛnna kɔkan sabu anw b'a ta yɔrɔ o yɔrɔ jamana o jamana la a bɛɛ lajɛlen ye dɔ fara sukaro kan nka fɛn min ye Mali ye ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min bɛ Mali kan anw jurabaw diɲɛna sukaro tun bɛ di dakɔrɔ min na n'o ye sunkalo la a tɔni prix ye an y'a bila o prix kelen la voilà sukaro nan'o la o tuma fɛn min ye juraw ye u bi sukaro di n'i ye sukaro bɔrɔ ti k'a lajɛ a ko fɛn min ye sukaro bɔrɔ ye a bɛ se ka di yɔrɔ dɔw la 90 yɔrɔ dɔw la 100 a man ka tɛmɛ 100 in de kan o y'a gɛlɛyalenba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye gouvernement ye a ko bɛnkan sɔrɔla o tuma a tora sa juraw ko o lawaleya sabula maa caman bɛ yen minnu kɛlen bɛ ka kulekan bɔ sukaro kɔni tiɲɛ don sukaro hakɛ min b'an ka jamana kɔnɔ a man ca kosɛbɛ nka an jigi b'a kan k'a fɔ janni janba jugu in a ka bi an kan sukaro kɔni a bɛ don an ka jamana kɔnɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye fɛn wɛrɛw ye olu gɛlɛyara malo siman ka fara tulu kan fɛn min ye jula misɛnnin dɔw ye olu y'o gɛlɛya k'a sɔrɔ malo ntanya t'an ka jamana kɔnɔ tulu ntanya te fo ka se bi ma bon gɛlɛya kun t'olu la i b'a dɔn an laban bɛna min kɛ an bɛna jɛmukan de sigi sen kan ka nɛgɛjuru dilabila maa tɔgɔ fɔ yɛrɛ de bɛ kɛ awɔ k'u dénoncer nin butigi in na karisa ka butigi a bɛ nin gin na awɔ a bara k'a feere nin an laban bɛna o de kɛ polisiw ni DNCC bɛ t'u minɛ voilà conférence mɔgɔw bɛ t'u minɛ ka t'u minɛ ka impôt dasugu c'est ce qu'il faut faire awɔ voilà sɛbɛnnikɛla ko a ko min fana gɛlɛyara siman tɔni o kun ye 59 ye o nani yɛrɛ sɔrɔ 20 yɔrɔ dɔw la 24 ele ye mun gɛlɛya ye Naam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali dun siman bi bɔ an fɛ yan tiɲɛ don Mali mago bɛ siman min na an ka siman dilan usine n'u y'u fara ɲɔgɔn kan u b'o kilancɛ de bɔ kilancɛ dɔ in kɔnɔ o bi bɔ Côte d'Ivoire ani Sénégal nka ka siman yɛrɛ k'a tɛ se ka sa a ko fɛn min ye feerejugu ye o nɔ b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye jamana faamaw ye u ye kangarida kɛ ni ka sɛbɛn kɛ cakɛda minnu bɛ yen n'olu bi kɔlɔsiliw kɛ u ka kɔlɔsili daminɛ maa o maa bɛ yen n'o ye feerejugu kɛbaa ye sɔngɔ minnu sigira gouvernement fɛ n'i ti sɔngɔ ninnu bonya i kan ka ɲangi wa jura bɛɛ lajɛlen kan ka tulu sukaro ka fara fɛn min ye nin fɛn tɔw kan siman a bɛɛ lajɛlen k'a prix sɛbɛn k'a nɔrɔ i ka da la gouvernement ka prix b'o de nɔrɔ i ka da la i b'a di o de la n'i y'a di dɔwɛrɛ la min t'o ye i bɛ ko fɔ a bɛ kɛ ten de o o de y'a kɛcogo ye CEDEAO b'an kan an b'an yɛrɛ kan o tɛ ɲɛ o e ɲɛ bɛ jamana in na n'i ko i b'a jɔ fɛnɛ dɔw b'a tiɲɛ koyi a ɲɛbaa de ka ca nin waati in de ka di dɔw ye olu kɔnɔ k'u bɛ kɛ fɛn ye na e t'a ɲɛdɔn kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo kan a ka bi bɔli la Jean Tise du waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan pewu bi ta bɛ bila yan cɔw